Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri ye janvier kalo tile 24 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ san ani wagati an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don banbaci wale maaw ɲinini ni u nana minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na yɛrɛ kɔni baaraw la an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o ko hukumu na alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 21 san 2026 ko banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de contrôle dɔ yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso Sidiya fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye olu fɛnɛ opération ba dɔw yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka o banbaci wale maa minnu ye o wale jugu kɛ ka se ka olu nɔna minɛ teliya yɛrɛ kɔni na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko min an ka Mali fintigilakaw ye u ye opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ u sera ka nɔbɔ ka d'a kan opération in senfɛ an ka Mali fintigilakaw ye banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na kɛlɛkɛminɛ caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛna banbaci wale maaw la ni opération ninnu senfɛ. Halisa an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye halisa ale kɔni cɛsirilen don ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana acteur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni sunkalo ye k'o labɛn ko ɲuman cogo min gɛlɛya yɛrɛ kɔni kana na don Mali jamana kɔnɔna na ka se ni nin kalo hɔrɔnma in yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana opérateur pétrolier jɛkulu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ka o hakɛya yɛrɛ kɔni dɔn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna jamana kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka sunkalo yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni labɛnni kɛ walasa sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni o gɛlɛya kana na se jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 20 san 2026 Niger autorité yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ laseli min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Niger fintigilakaw ye ko ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ jamana kofɔlen kɔnɔna na ko opération nin yɛrɛ kɔni ye nɔbɔ bɔ ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbaci wale maa caman bɔnɛna ani na kɛlɛkɛminɛn caman minɛna fo ka taa se bagan suɲɛni dɔw yɛrɛ kɔni ma k'olu fɛnɛ minɛna banbaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna na ni opération nin senfɛ minnu kɛra Niger fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na dɔgɔkun tɛmɛnen in na. Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 Espagne sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 ka sanga ni miniti 45 yɛrɛ kɔni terrain fila minnu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Adamuz fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Cordoba province yɛrɛ de kɔni na ni nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Espagne sudiya fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko nin terrain fila yɛrɛ kɔni ka karili ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni k'a ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ kɔni joge Espagne autorité maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kalisa dɔ bɛ ka fara bila yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na jamana kofɔlen kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ su minnu yɛrɛ kɔni bɛ terrain yɛrɛ kɔni duguma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labɔ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ni wagati nin yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw olu y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don yɛrɛ kɔni ko min ye banbaci wale maaw ye k'a fɔ k'u bɛna walejugu kɛ ni ka ta ko ka sɔrɔ foyi yɛrɛ kɔni tɛ u sɔrɔ ko o kɔni banna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min ye état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka laseli kɛ alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 22 san 2026 laseli min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 21 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma min bɛ Sikaso ville sudiya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni taara nin walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka nin poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni tɛ se ka to ten ko fo ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni nin walejugu nin yɛrɛ kɔni kɛ ka u bɔnɛ u ni na teliya yɛrɛ kɔni na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa don janvier kalo tile 22 san 2026 min
an ka Mali fintigilakaw olu opération ba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn Sikaso région kɔnɔna na walasa banbaci walima minnu taara ni binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw kɔni poste de contrôle ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o banbaci walima ni yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na teliya yɛrɛ kɔnɔna na. État major ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini alerte yɛrɛ kɔni dira an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci walima dɔw ye k'u nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ni ka banbaci walima ninnu ɲini teliya yɛrɛ kɔnɔna na. K'an ka Mali fintigilakaw ka teliya u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman fo ka taa se u ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ɲuman minnu yɛrɛ kɔni utiliseli yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sababuya la k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka banbaci walima nin yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni localiser u tilalen u ka nin wale jugu in na ni o dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛnnen don kungo kɔnɔna dɔ yɛrɛ kɔni ma ni kungo kɔnɔna in yɛrɛ kɔni ni Fatiya zone yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka banbaci walima nin dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni localiser ko faraku jugumanba minnu yɛrɛ kɔni kɛra ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'a kɛra kabako ko yɛrɛ de kɔni fo banbaci walima yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u yɛrɛ ɲini état major kɔni b'a perepere latigɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farapu minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ma ko farapu nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci walima caman bɔnɛ ani na ko banbaci walima tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni farapu yɛrɛ kɔni ma se olu yɛrɛ kɔni ma ko olu yɛrɛ kɔni siran kojugu yɛrɛ kɔni u yɛrɛ kɔni tila la bɛɛ taara i ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko u bɛɛ yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka bɔ yɔrɔ in na k'u kɔ don u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ kofɔlen in na ko banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara ni ka kɛlɛkɛminɛn caman to yen nɔ matériel logistique o caman fɛnɛ kun b'u dagasi yɔrɔ in na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni kun ye banbaci walima yɛrɛ kɔni dagasi yɔrɔ de a bɛ wagati caman bɔ ka d'a kan k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kun dogolen bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni u tilalen u ka nin opération yɛrɛ kɔni na u nana ka na banbaci walima nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni ta ko kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni na min ye moto caman ye bolodara o kan matériel de communication ni o ye radio ye bolodara o caman kan panneau batterie bolodara olu fɛnɛ kan suma fo ka taa se fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni ma ni nin kɔni ye fɛn ye banbaci walima yɛrɛ kɔni bɛ min utiliser kosɛbɛ walasa ka se ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni lasumaya u ka ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni na ko banbaci walima nin yɛrɛ kɔni bolilen kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye k'u taara bɔ nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan maa ninnu dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ni zone kofɔlen in kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni opération in na a b'u fo u ka baara kɛ ko ɲuman u ka teliyali n'u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na ni opération in senfɛ ka d'a kan k'u ka teliya n'u ka cɛsiri baara yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni banbaci walima nin yɛrɛ kɔni nana minɛna teliya yɛrɛ kɔni na ni ka u bɔnɛ u ni na ko wa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko sanga ani wagati u bɛ k'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabatili la sebaya sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na o b'a tiɲɛtigiya Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don wa olu t'u sigi bilen ni ka banbaci walima yɛrɛ kɔni natɔ lajɛ k'an ka Mali fintigilakaw de bɛ wuli sisan ni ka taa banbaci walima yɛrɛ kɔni ɲini f'u dogoyɔrɔw la wa min état major général des armées ale bɛ segin a kan wa a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima ɲinini yɛrɛ kɔni k'o bɛ continuer su fara tile kan ko wa k'an ka Mali fintigilakaw tɛ sɛgɛn banbaci walima yɛrɛ kɔni ɲini na k'u bɛ taa maa ninnu yɛrɛ kɔni ɲini f'u dogoyɔrɔ labanw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati wale min bɛ kɛ sababu ye ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana bɛ sabati sanga ani wagati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Jalo ale kɔni bɛ ka ɲɔgɔnyew yɛrɛ kɔni cɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o kana na maki jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilen ko alamisa don janvier kalo tile 22 san 2026 an ka Mali feere ni saniko minisiri ale ni an ka opérateur pétrolier jɛkulu fila ninnu ni o ye groupement professionnel du pétrole ni o ye GPP ale ni groupement malien des professionnels du pétrole ni o ye GMPP yɛrɛ kɔni ko feere ni saniko minisiri ni opérateur pétrolier jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn ye 12 yɛrɛ kɔni kɛ nin don kofɔli in na walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka o ko yɛrɛ kɔni jate minɛ kosɛbɛ ni an ka Mali directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko tile 10 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ
kɔni kɔnɔna na ko ka ca ni tajimafɛn litiri miliyɔn 54 yɛrɛ kɔni ye. Ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni bɛ ka don kosɛbɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni basi yɛrɛ kɔni bɛ don jamana ka tajimafɛn ko crise yɛrɛ kɔnɔna. Ko tile 10 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni tajimafɛn litiri miliyɔn 54 min yɛrɛ kɔni donna ko o ko walawalali yɛrɛ kɔnɔna. Ko janvier kalo tile 12 ale ni janvier kalo tile 18 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko tajimafɛn litiri miliyɔn 40 dɔɔni yɛrɛ de kɔni donna an ka jamana kɔnɔna na, ni o bɛ bɛn camion citerne 875 yɛrɛ de kɔni ma. Ko fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana station yɛrɛ kɔni ta 100 sara la ko 53 ni dɔ bɔyan kɔ ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sera ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni tajimafɛn nalen yɛrɛ kɔni na. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko janvier kalo tile 13 ale ni janvier kalo tile 21 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko tajimafɛn litiri miliyɔn 14 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni donna jamana kɔnɔna na, ni o bɛ bɛn citerne 317 yɛrɛ de kɔni ma, ni o b'a yira k'a fɔ ko ni an ka Mali station yɛrɛ kɔni ta 100 sara la ko station 21 dɔ bɔyan kɔ k'olu yɛrɛ de kɔni sera ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni camion citerne nalen nin yɛrɛ kɔni na. Ko ni tajimafɛn hakɛyaba min yɛrɛ kɔni donna ni tile 10 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o kɛra sababu ni an ka jamana station caman yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw sɔrɔ, ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ni tile damadɔni bɔyan kɔ an kun bɛ ka araba mun yɛrɛ kɔni station yɛrɛ kɔni na ka camanba de bɔ o la, wale min yɛrɛ kɔni kɛra lafiyaba yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma wagati laban ninnu na. Ni an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni olu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'a ka kan ni wagati yɛrɛ kɔni na min ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni o ka don hakɛya yɛrɛ kɔni na wa duni yɛrɛ kɔni ka se ka dilan cogo ɲuman na, ko fɛɛrɛ fɛnɛ ka se ka latigɛ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn marayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka o bila sen kan walasa o tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka mara o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni la lakana na o la ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye o maralen nin yɛrɛ kɔni o bɛ bɔ ni ka di jamana kɔnɔdenw ma. Opérateur pétrolier nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni tajimafɛn marayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni dilanna min yɛrɛ kɔni lakanalen don ka taa tajimafɛnw yɛrɛ kɔni mara yen nɔ ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ni tajimafɛn ko gɛlɛya tɛna jamana kɔnɔna na, ko wa olu bɛ ka ni laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ale kana bali ni ka ban jamana kɔnɔna na, ko wa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na tajimafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ don yɔrɔ la o bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛya kelen walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka ita yɛrɛ kɔni sɔrɔ. O ko yɛrɛ kɔni na min ye feere ni saniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'a ka kan nin wagati in na u k'u teliya yɛrɛ kɔni ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka tajimafɛn marayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bila sen kan ka da kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra don n'a nataw yɛrɛ kɔni na maaw yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko mago yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛ min ye tajimafɛn ale kɔni tɛ bali ni ka ban jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Wa Musa Alassane Diallo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni mesure min yɛrɛ kɔnɔna na ta ko o labaarali yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛ kosɛbɛ ka da kan ko min yɛrɛ kɔni ye sunkalo ye k'o yɛrɛ kɔni sera kosɛbɛ, ko sunkalo yɛrɛ kɔni du fɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ utiliser kosɛbɛ ni wagati in yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli ye k'a ka kan u k'u teliya yɛrɛ kɔni ni ka nin tajimafɛn marayɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni bila sen kan. Feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'u sera ka nin tajimafɛn marayɔrɔ dilan ko in yɛrɛ kɔni bila sen ka teliya yɛrɛ kɔni na ko bɛ kɛ sababu ye ni ka population ale ni opérateur économique yɛrɛ kɔni hakili sigi k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn k'o bɛ yen nɔ ko yɛrɛ kɔni na u ka baaraw yɛrɛ kɔni tɛ jɔ baaraw bɛ continuer jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan nin wagati in na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka tajimafɛn marayɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni bila sen kan ka da kan wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni population fo ka taa se opérateur économique yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakili bɛ sigi u ka baaraw kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔ jamana ka tajimafɛn ko lahalaya yɛrɛ kɔni ka ɲi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nisɔndiya ko yɛrɛ kɔni don min ye feere ni saniko ministre ale bɛ sisi a kan ko n'a ta o ta yɛrɛ kɔni u k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya ko wa fɛɛrɛ ka latigɛ tajimafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ka gérer cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na cogo min nin fɛn nin yɛrɛ kɔni kana na latiɲɛ. Kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye feere ni saniko ministre ye u kɔni kumana fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o de ye ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na tajimafɛn yɛrɛ kɔni ka tila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ita sɔrɔ. Opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna jamana kɔnɔna na k'a daminɛ kabini janvier kalo tile 12 la fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko camion citerne minnu yɛrɛ kɔni donna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni encourager kosɛbɛ ko wa nisɔndiya ko yɛrɛ kɔni don ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni ko o bɛ ka don kosɛbɛ jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni tajimafɛn ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na an bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na.
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci wale maaw ɲinini u bɔnenw ni na ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. O ko hukumu de la tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 20 san 2026 Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa 53 bɔnɛ ani na ale ni k'u sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da maa 37 yɛrɛ kɔni ka bisikiya bɛ ka kɛ maa 37 minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u sen donnen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu la walima k'u sen donnen don walejugukɛ dɔw yɛrɛ kɔni na Niger jamana kɔnɔna na. Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bulletin d'information yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko Niger ka fintigilakaw ye ni opération ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali ye marifa caman yɛrɛ kɔni kan k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger ka fintigilakaw sera ka u bolo da tajimafɛn min yɛrɛ kɔni kan k'o tajimafɛn yɛrɛ kɔni ka ca ni tajimafɛn litiri ba 35 yɛrɛ kɔni ko ni tajimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ tilenbaliya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na jamana in kɔnɔna na k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni kan fɛn minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ tilenbaliya de kɔnɔna na ni jamana kofɔlen in fɛnɛ kɔnɔna na Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u b'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka ressources logistiques ma ko wa b'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka wari sɔrɔ siraw de ma ka d'a kan u ka wari sɔrɔ sira nin yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ka walejugu bɛ continuer jamana kɔnɔna na ko ni opération ɲumanba minnu yɛrɛ kɔni kɛra Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw ka taa ni ka segin kow yɛrɛ kɔni na jamana in kɔnɔna na k'u b'u ka ravitaillement yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ min ale bɛna u ka wariw yɛrɛ kɔni sɔrɔ sira minnu fɛ walasa ka se k'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ko Niger fintigilakaw ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don u ka o baara ninnu na k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger ka fintigilakaw olu sera ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka bombe artisanale 12 boyankɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ o y'a yira k'a fɔ ko opération nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na ko yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ banbaci wale maaw kun bɛ t'u ka logistique yɛrɛ kɔni mara yen nɔ ko nka Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ko wa u ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni don nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka nin logistique mara yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni o tiɲɛnen don ni o fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka dimi yɛrɛ kɔni don maa ninnu ka walejuguw la ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u sera ka u bolo da bagan 200 ani kɔ boyankɔ yɛrɛ kɔni kan bagan 200 ani kɔ boyankɔ minnu yɛrɛ kɔni kun siyɛnen don banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko nka opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ni bagan 200 ani kɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ni ka taa u di u tigiw yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra lafiya bɛɛ ye Niger population maa dɔw yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger fintigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɛgɛn wa u tɛ lafiya banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲinini ko in yɛrɛ kɔni na ko sanga ani wagati su fara tile yɛrɛ kɔni kan u bɛ to opération na jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ɲini ka u nɔnɔ minɛlen ni ka u bɔnɛ u ni na yɛrɛ kɔni ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na k'u ye ni opération ba nin de kɛ ko wa dɔgɔkun nata in yɛrɛ kɔni fɛnɛ na u bɛna opération caman wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ ko laɲini yɛrɛ kɔni ye min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de ye ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 ka sanga ni miniti 45 yɛrɛ kɔni Espagne jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko terrain fila olu kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn Adamis fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Cordoba province de kɔnɔna na ni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne sudiya fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na terrain min yɛrɛ kɔni kun bɛ Malaga ale ni Madrid tan ni ka segin baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko ale yɛrɛ de kɔni ye a ka sira yɛrɛ kɔni jɛ ni ka taa bila terrain wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka sira kan ni o terrain bɛ Madrid ale ni UELVA tan ni ka segin yɛrɛ kɔni kɛ ko ni terrain min yɛrɛ kɔni a ka sira bila ni ka taa yɛlɛ wali terrain boli sira yɛrɛ kɔni kan ko o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni terrain yɛrɛ kɔni wagon yɛrɛ kɔni bila la sira dɔn yɛrɛ kɔni kan ko wa terrain kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ vitesse de la ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ terrain min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Madrid ni UELVA yɛrɛ kɔni kɛ o fɛnɛ kun bɛ vitesse la o nana kɛ sababu ye ni terrain fila nin yɛrɛ kɔni nana kari ɲɔgɔn na ko kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɔnɔna na terrain min yɛrɛ kɔni kun ye a ka sira yɛrɛ kɔni bila ale ka wagon dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ terrain wɛrɛ boli sira yɛrɛ kɔni kan k'o kɛra sababu ye ni terrain dɔ ye ale kɔni fɛnɛ donna o wagon na ni ka taa o wagon yɛrɛ kɔni fili fo yɔrɔ wɛrɛw la ko terrain fila nin yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn kunbɛli fanga bonyani yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni wagon dɔw yɛrɛ kɔni filila ni ka taa yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min ni araye yɛrɛ kɔni ka jan kosɛbɛ wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni barika bonya kosɛbɛ ni accident in na a yɛlɛla k'a fɔ ko nin y'a san 10 bonyako yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔnna
sɔrɔ accident jugumanba yɛrɛ kɔni ma kɛ Espagne jamana kɔnɔna na. Ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni accident jugumanba yɛrɛ kɔnɔna ko bilan in ka jugu kosɛbɛ nka bilan provisoire yɛrɛ de kɔni don ka d'a kan halisa maaw yɛrɛ kɔni ɲinini yɛrɛ kɔni bɛ sen na araye in sanfɛ ko yɛrɛ de kɔni na bilan yɛrɛ kɔni bilan provisoire de ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnna u ɲin na ni accident yɛrɛ kɔni senfɛ k'o ye maa 43 yɛrɛ kɔni ko bɔ taara kɛ olu yɛrɛ kɔni su ka accident in kɛyɔrɔ la ko maa 43 minnu yɛrɛ kɔni su yɛrɛ accident yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la ko maa 43 yɛrɛ kɔni na maa 41 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni somɔgɔw yɛrɛ kɔni dɔnna ko wa o maa 41 minnu yɛrɛ kɔni somɔgɔw yɛrɛ kɔni dɔnna ko caman yɛrɛ kɔni dɔnna test ADN yɛrɛ de kɔni sababuya la ni u y'o kɛ dɔgɔtɔrɔso dɔw la ko maa minnu yɛrɛ kɔni joginna ni accident yɛrɛ kɔnɔ o ka ca ni maa 150 yɛrɛ kɔni ko maa 150 yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni joginna jogintogo juguya yɛrɛ kɔni na ko maa 10 bonya ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka furakɛ a yɛlɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Espagne jamana kɔnɔna na halisa équipe de secours mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini baaraw la u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka nɛgɛ ninnu kɔrɔta cogo min maa minnu yɛrɛ kɔni su bɛ wago ninnu duguma ka fɛɛrɛ latigɛli ka olu yɛrɛ kɔni labɔ teliya la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka na ni ɲɔgɔnna accident jugumanba yɛrɛ kɔni ko o ma dɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ni accident ko in yɛrɛ kɔni na Espagne jamana kɔnɔna la k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko ni accident in yɛrɛ kɔni dabɔra adamaden yɛrɛ de kɔni ka fili yɛrɛ kɔni na k'o tɛ fɔlɔ k'u bɛ ka bisigiya min yɛrɛ kɔni na o ye k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ araye de tiɲɛna walima problème technique dɔ yɛrɛ de kɔni ye terrain sɔrɔ k'u bɛ ka o sɛgɛsɛgɛli baaraw de kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko de nana ni accident ye ko min ye ko k'a fɔ ko chauffeur min yɛrɛ de kɔni filila u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ma da la n'o yɛrɛ kɔni don nka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bɛ sen na ni Espagne autorité maaw yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka bilan définitif fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fo ni ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni banna ka wago ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔrɔta kuma min na yɛrɛ de kɔni k'u bɛ se ka bilan définitif yɛrɛ kɔni fɔ ni accident jugumanba in yɛrɛ kɔni na ko ɲɛtɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bilan provisoire yɛrɛ kɔni na ko maa 43 yɛrɛ de kɔni bɔnna ani na wa maa minnu yɛrɛ kɔni joginna o ka ca ni maa 150 yɛrɛ kɔni ye kabini accident jugumanba in yɛrɛ kɔni kɛra Espagne gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye deuil national dɔ yɛrɛ kɔni sigi jamana in kɔnɔna na tile caman kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa bɛɛ ka se k'i ka dusumakasi yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma